On a Traoré ou les gars pour que vous l'ayez assez bon. Ouais, mon pote, comment tu vas? Yakoka. Wallahi, mata oroshibi. Dis-moi, vous l'avez il y a programme. Ah, ça tombe bien, ça tombe bien. Ok, vous l'avez à partir de 17h, na mettant en balade de données, hein? Vu qu'il y a un femme en bon. Ouais, problème t'as là, n'amta guerre Ok, y a pas de souci. N'a tout comme n'adorons. Ni ben avec 5 ans, hein? Ok, on verra bien. Bonsoir, papa. Eh, ma fille. Oui. Comme tu connais. Côté Togola. Ni est jolé en train de tirer. Papa Chida we nage. Na nyefo. Papa ne be fega ne do basket la. Eh, maman, voilà. Basket. Awo. Est-ce que basket joue? Papa ne be sega gege. Donc, on est nouvelle à ok, c'est pas un problème, hein? T'inquiète. Minkade au début. Oui, papa. Dis-moi, Adjad. Aja be sunogola. Sunogo ere. Awo. Agadi goni. Awa kadi. Ok. Y a pas de problème. C'est ça, hein? Elle fait que ta basket, et Yorod m'a choisi. Awe jelbugu fanfa. Jelbougou là. Ah, ouais. Ok, c'est pas un problème, hein? Oui. Mec là, Katini, Adjad Togo Sebe. Comme ça, avec ta nyongo fait. Y'a femme. Papa go ajawa. Mais mettez-moi Adjad Togo Sebe. Où est le problème? Papa ne na aja to kotita sebe. Ne won tare ne ma aja ta fo. Maman, toi aussi. Adja, c'est ta grande sœur. N'a pas basket, j'ai la nyongo fait. Abe nyana fin te kaula là. Hein? Papa nyana fitine ne mo kotala ne kele ne bitaka basket. Non, faut pas compliquer les choses. Ne pas ko de finya na wati we. E ni koromso de do. Ni off la beta nyongo fait. O de kan ya fama, hein? Meta to se be t'inquiète yama. Kanana isa ki bi rejeno là. Ya fama. Wati na gara to gumna meta to se be yama. Oui, papa. Ah. Bonsoir, maman. Ya tena. Naam poa. Naam. Naam poa, ayo mwana. Oh. Saya tak gani sih. Ayo naam. Doon be. Ayo habis mana? Awole kan ada. Ya saya. Ouais? Non, tu es tout là. Parla. Il parle no bide. Non, il parle trop. Yoro. Tu es très belle. Nous allons ni te boyer et tu parita. Nata chitel mandolo. Non, il va ramager tout comme ça. Mettre de 600, mais changer. Comme ça, en mettant en fait. Ay chéri, akay. Nata chitel mandolo 100 km sa tawla kana. Mais comment ça, bébé? Et puis, il parle à votre tour, il tient son nom. Ay me gone inter muso dem nata muso chi e dola chega fenti un. Non, ali termuso de vita. Ni pari ni chere kan abo yon fait. Comme ça, nous, les grands amis, oui. Il m'a mis tout à côté, derrière une grande tombe. O kain sa amo ke do ara sa shiri wallahi kan ta chitel mandolo. Ame bo do ara nyonga fe. Ah, ok, il n'y a pas de souci. Et vous, avec ta vie? Amna ta chila kana. Chila. Ok, problème t'as là. Mais quand on a des. Aw. Y'a femme? Aw. Ah. Chéri. Ouais. Mama, meta kana ame. Nal manana. Kaka na to bi ki ken to be ame. Mena. Kaseni mena. Amina. Non. Oui, ma fille. Ça va? Ah ouais. Je suis là. Ah ouais. Wane tera. Non, t'es fisson.
Ni tɔn de don mɔgɔ don Ni tɔn fɛ tilegan cɛ a bɛ kɛ cogo di cɛ depuis aw ka dɔgɔ ne t'e bila jusqu'à maintenant an bɛ ka nin tɔn de wuli non ça va ma fille c'est bon a bamuso dun a bɔra ok Fatim ekɔli bɛ cogo di a ka fisa d'accord courage hein ya e fɛnɛ kalanko bɛ cogo di a ka fisa dɔɔni n'a kɛ dɔɔni yɛrɛ i jija kalan fɛ dɛ wa yɛrɛ ne ɲinɛna ka kuma dɔ f'i ye fan o y'an gɛn ka bɔ kalanyɔrɔ la don na ko kalo sara an nana fɔ tanti ale m'o diyan bolo kalo sara ma sara an tɛ ka taa sisan yɛrɛ kalo sara ma sara ayi ok problème t'a la an bɛ tila k'o gérer awɔ i y'a faamuya mais mun ka gɛlɛn ma o ye kalanko in de ye wariko in o t'anw bila ɲɔgɔn na awɔ i y'a faamu donc i b'a dɔn ne tɛ kɛ an kuma bɛɛ ni n tora ka na mun bɛ yen dɔrɔn il suffit que a k'a ɲɛfɔ ɲɛna quoi n'Ala sɔnna an bɛ solution sɔrɔ o la n'est-ce pas voilà mais i filɛ i ye denkɛ fɔlɔ de ye et puis don dɔ la ne jigi bɛ da e de kan faut que i k'i cɛsiri de manamana ko ninnu ni kuntan ko ninnu kan'i sen don olu la quoi a bila i kunna don dɔ la i kan ka kɛ chef de famille de ye quoi donc n'o kɛra i bɛ se k'i cɛsiri kosɛbɛ ka se ka ko ɲɛnamaw kɛ quoi i kana don manamana ko la mais ni kan min bɛ yen dɔrɔn n'i nana dɔrɔn a fɔ n ɲɛna voilà il suffit que même voyage la kɔni mais n'i nana dɔrɔn e k'a fɔ ne ɲɛna n'Ala sɔnna an b'a gérer n'est-ce pas voilà on est d'accord d'accord Fatou bamuso mun de tɔbi bi examen de tɔbɛ jɛgɛ b'a la d'accord est-ce que i t'a lajɛ i ka fitinin kɛ assiette la ka na yan awɔ kana caya dɛ i tɛ laga t'o la ka na Omo mun de bɛ yen nɔ ne m'e ladi ka na ne wele ya ne ma bɔ ka wari ci e ma kɔsa in na sisan e kɔni t'a fɔ ko wari in bana kelen nin kelen Mama, bi ta in tɛ wariko ye koyi. Mun de don Ne nan'i nɔfɛ de i ka ne fa yɔrɔ yira n na. ko fa wa Omo ne ye kuma min f'e ɲɛna a bɛ don e kulo yan fɛ ka bɔ yan ne fɛ yan ne m'a f'i ɲɛna k'i k'i fako kuma k'i k'a bila ou bien e tɛ kuma mɛn de Mama, min fako kuma dabila cogo di? Han? Usa n fa sara da. Adamaden jumɛn bɛ yen ko fa tɛ mun na? Soit ni n fa sara a fɔ n ye n'a ma sa fɛnɛ yɛrɛ a yɔrɔ yira n na n ka taa nɔfɛ. Omo o kuma o mɔgɔninfin dɔw bɛ fatu la u tɛ ka balo wa adamaden fantan o tɛ se ka balo wa wariko t'i la finiko t'i la foyi t'i la k'e tɛ se ka balo ko fɔ k'e fa yɔrɔ yir'i la n'i b'a faamuya i t'a faamuya ne tɛ se ka foyi ɲɛf'i la wa ne t'a kalama wa désormais bi ka k'a da i ka ɲininka fako kuma in na i tulo b'a la i tulo bɛ n ka kuma la Omo wa i tulo bɛ n ka kuma la wa mɔgɔ joli de bɛ min bɛ ka balo n'a fa tɛ e fa bɛ kɛ ka besoin dɔ de kɛ yan fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ halisa k'e fa ne tɛ se ka foyi ɲɛf'i la i tulo bɛ n ka kuma la bi ka k'a da n tɛ fɛ k'a mɛn da kɔnɔ bilen yɛrɛ ne yɛrɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye n'a ma ɲɛ i bɛ taa voyage la sen na ne fa ka taa ɲɔgɔn fɛ an ni Fatim cogo di mun nana ne b'a dilan mɔgɔ b'an maltraité so kɔnɔ ka tɛmɛ dɛ tɔɔrɔ tɛ fila ye a ye kelen d'an ma ayi o kɔni denmisɛnninya de b'i la dɔrɔn e kɔni b'a dɔn sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ k'a den kan a bɛ fɛ aw ka ɲa de ne ta tɛ dɛ Fatim yɛrɛ ta a ka jugu ma kojugu bon nin bɛɛ ye a bɛ fɛ k'aw redresser a ka ɲɛ ka bila sira duman kan olu tɛ don sinon ne kɔni b'a dɔn ŋaniya jugu t'a kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma denmisɛnninya dɔrɔn de b'aw la a faamuyali ka gɛlɛn kosɛbɛ i y'a faamuya mais n'aw kɔni sera k'a faamuya a bɛ diya ne ye dɔrɔn i y'a faamu wa sinon n ka jugu an ma dɛ a ka jugu aw ma non olu bɛɛ ye wagati la kow de ye sa i kana ne yɛrɛ filɛ ta cɛ ne tanti fɛnɛ o tun bɛ ne sɛgɛn dɛ ya moment dɔ kɛra la han ne tun bɛ bɔ ekɔli la n sɛgɛnnen ne tanti ne tun b'a bolo Sabalibugu i sɛgɛnnen bɛ bɔ ekɔli la ka na i bɛ bitɔn ta i bɛ taa bitɔn fa robinet la anw bɛ kulu sanfɛla dɔ de la i bɛ bitɔn ta ka yɛlɛ kulu sanfɛ i bɛ na wagati dɔ i tɛ kilela dun i bɛ marabatiga dɔn
waati dɔw ne kilela kun bɛ kɛ marabaati ka de papa o jugu dɛ o tɛ se ka da o kan o donc an ye o momaw bɛɛ kɛ fo ka n'a bi alhamdulilayi et puis i b'a ye juguya tɛ quoi a bɛ fɛ i kɛ ɲa de quoi ne kɔni sera k'o faamuya ne ye n ka kalan kɛ fo ka n'a kɛ alhamdulilayi bi n bɛ n ka baara la n'est-ce pas donc n bɛ fɛ attente bɛ mun da o kan a y'a faamuya dɔrɔn mais papa a ka di ne ye yanni i ka taa i bɛ kuma a fɛ fɔlɔ kɛ kuma fɛ awɔ ok problème t'a la n y'a mɛn mais n'a nana bi an b'a lajɛ an bɛ fitinin fɔ a ma awɔ mais a kɔni a y'a bila kunna dɔrɔn aw juguya t'a kɔnɔ non voilà on est bon denmisɛnninya don nin wagati min bɛ tɛmɛ o i ma ye mɔgɔ tanti o bɛ se ka k'i ma jugu ye non non ale tɛ se ka don o juguya la o kɛcogo fosi t'o la i ma ye voilà moto in ta dɛ i ka taa n'a ye labasi la i y'a faamu awɔ voilà awɔ i tɛ la dɛ awɔ sisan denmisɛnninw kɔni u tɛ gɛlɛya yɛrɛ de mun i b'u derese dɔɔni dɔrɔn u bɛ fa bɛ kɛ maa ye an tile awa ni tile ça va sigiyɔrɔ bɛ yen i sigi cɛ e tɔgɔ ne tɔgɔ Omo Omo awɔ ka bɔ min ka bɔ min bon ne bɛ bɔ kɔfɛ kare la an kɔrɔ yan kɔfɛ kare la awɔ kibaruya jumɛn bɛ ne mago bɛ Fatimu de la Fatimu awɔ ne yɛrɛ denmuso Fatima Fatimu fa de ye yan awɔ Fatimu fa de dɛ awɔ a ka lɛkisi de dɛ mun b'i n'a cɛ bon vraiment foyi t'an cɛ n teri dɔrɔn de don wa i ma i teri de don awɔ a ye ɲɔgɔn dɔn min kare kɔnɔ kare kɔnɔ awɔ d'accord a Fatimu bɔra fɔlɔ a taara ci la a bɔra awɔ awɔ a bɛ ekɔliso kelen de la a y'an tɛ ekɔliso kelen na an ye ɲɔgɔn dɔn kare kɔnɔ ten dɔrɔn an ka teriya bɛɛ daminɛna kare don d'accord e bɛ ekɔliso jumɛn na bon vraiment ne kɔni ne tɛ ekɔli la munna e ɲɔgɔn denmisɛnnin e tɛ ekɔli la cɛ o i ba kalama dɛ k'an ban kalama wa a yɛrɛ ne ma don ekɔli yɛrɛ la yɛrɛ cɛ e ma don ekɔli la ayi cogo di bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ka ko ni mɔgɔ si ka ko ninnu tɛ kelen wa i ma parce que ne ye bɔlɔnkɔnɔ mɔgɔ ye ne filɛ n tɛ n fa dɔn n tɛ n ba dɔn n bɛ kalan cogo di cɛ donc i bɛ fɛ ka fɔ k'i bɛ fɛ k'i fa ɲɔgɔnna de ye quoi i ma i bɛ fɛ ka kɛ gɛngi ye quoi non cɛ anw fana ye bandi kɔrɔw ye mais fisɔn cɛ sira in a ma misɛn dɛ a ma nɔgɔn yɛrɛ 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 cogo di cɛ gɛngiya ma nɔgɔn dɛ n'i kɛra gɛngi a ma nɔgɔn yɛrɛ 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 mais n bɛ se ka kangari kelen da i ye Fatimu kɔni denmuso sɛbɛba don donc n tɛ fɛ a ka don manamana ko ni fɛn ninnu na a ka teriya kun non olu tɛ problème ye parce que n yɛrɛ tɛmɛna a gamme fɛ quoi a bɛ teriya kɛ mais kana sɔn k'a don réseau min kɔnɔna la n'est-ce pas voilà a b'a ka denmisɛnninya n y'a faamu voilà bon i b'a dɔn an ka teriya fana filɛ i b'a dɔn kuma bɛɛ Fatimu bɛ tilen ka ne ladiya awɔ i ma o dɔn denmisɛnnin don a janba yɛrɛ la kosɛbɛ a b'aw janto ɲɔgɔn na n'est-ce pas awɔ voilà a yɛrɛ kɔni a bɔlen don i ko k'i tɔgɔ Omo ok problème t'a la temps wuli kɛ sɔnni a yɛrɛ bɛ na awɔ donc n'a nana yanni a ka na voilà n'a nana aw bɛ aw b'aw ka ciw ɲɛnabɔ ok awɔ cɛ Omo cɛ i tɔgɔ ma mɛn waritigi ye dɛ Omo Dagolo bɔrɔ oui cɛ nin tɔn yɛrɛ t'a kɔnɔ yɛrɛ ok problème t'a la an tila ka lajɛ ka dɔ sɔrɔ Fatimu papa a kɛra cogo di ne yɛrɛ taara sɔrɔ dumuni banna kini banna awɔ kɛ ok problème t'a la wula sera ka bɔ n yɛrɛ bɛ tila ka lajɛ ka pati dɔ san awɔ kɛ ni yɛrɛ nana i kɔ yan k'i terikɛ de don ko a tɔgɔ ko Omo awɔ a fɔra i kɔ yan a t'a lajɛ a ka taga Omo nin de a ka taa ka ci ɲɛnabɔ awɔ nin ta ka da voilà naani y'a bɛnna k'a ka teliya ka na ni moto ye awɔ kɛ ɲamɛ n b'a f'a ye n b'a cɛ a bɛ lipitɔn dɔ san ka da awɔ
Yo wace ya. Ouais. Cɛ yɛrɛ. C'est plan bɛ bi. Ka bɛɛ ka lesi dɔrɔn. I b'a Cɛ yɛrɛ tun na dɛ. Eh wala. Donc i bɛ ba fana kɛ na. Ban wa ne mi ye wala. Cɛ caga ni ne jɔn tɛ. Eh ne lasi ta n bɔra n'a laban yira. Awa cɛ Fatima yɛrɛ kibaruya a bɛ yan. E ka ma wolo. Cɛ yɛrɛ e yirilen don kuma bɛɛ o ma mɔgɔ tɛ se ka Fatima ɲininkali fana kɛ la. N'i y'a ɲininka na ko tuma mi fɔrɔ tigɛ o mana mana. An k'o bɛɛ to yen sa cɛ yɛrɛ a tɛ ka ekɔli la sisan dɛ. I ma fɔlɔ o la. K'o to yen sa e y'a yɛrɛ filɛ i ka dɔgɔnin ko ka jugu wa i n'a fɔ dɔgɔnin tɛ mɔgɔ min bolo sigida la. O to yen sa ne fili gɛrɛ na ɲɛfɛ. K'e fili ko min cogo de o sakuma ye mun ye ne bɛ ci la ne tɛna se ka taa ni. Cɛ ka cɛ k'o fana kɛ na an bila gɛrɛn na dɔrɔn i bɛ ka tɛmɛ an ka gɛrɛn fɛ o ye. Ayi n tɛ se ka taa ni ne bɛ ci la. Mais ya o to yen wa e ka ne fili gɛrɛn na dɔrɔn o ye. Mais ya i bɛ sɔn ka nin kɛ ne la. E ya e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la. I nana mun na yan tuguni? Yafa n ma yɛrɛ de. Parce que n m'a dɔn n nana i ɲini aw fɛ yen a man di ye. Mais ne dun tɛ fɛ ka ko k'i la ko min b'i tɔɔrɔ o. Ok, n y'a faamu. E bɛ se k'i nakun fɔ sisan. Laɲini dɔ de tun bɛ ne fɛ n'a tun tɛ k'i ma baasi ye. Sini invitation dɔ de tun bɛ ne bolo. N'a sɔrɔ i bɛ se ka taga. E min invitation? Bon n terikɛ dɔw de ka anniversaire tun bɛ yen nɔ. N'a sɔrɔ i bɛ se ka taa n'a tɛ k'i yɛrɛ ma baasi ye. Ne tɛ se ka taa. Munna Fatimi? Ne ka kow ma nɔgɔn, ne tɛ se ka taa. Fatimi, e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ foyi tɛ ne la ɲɛnamaya la. Mɔgɔ kelen min fɛnɛ bɛ ne bolo ɲɛnamaya la n'o ye e ye. Ne ye laɲini min k'i fɛ kana to ka essayer k'a fɔ k'i b'i ban sa. Ne yɛrɛ gɛrɛl'e la n ko ne ka ɲɛnamaya la ne bɛ lafiya de. O ma n y'a faamu sa, mais problème ye min ye ne fa de bɛ yan nɔ ne tɛ fɛ ka bɔ. I fa t'a to yen sa. I fa filɛ mɔgɔ lafaamuyalenba de don. C'est vrai an ye ɲɔgɔn ye bi dɔrɔn de. Mais a ye adamadenya taga sira dɔw yira ne la. N'i kɔni tun sera ka na bi a tun bɛ diya ne ye kojugu. Mais n'i yɛrɛ tɛ se ka na fɛnɛ yɛrɛ ni mun ka di o de ka di ne yɛrɛ fɛnɛ. A si tɛ kɛ ne ma baasi ye. Ok, n y'a mɛn. N bɛ tila k'a miiri n'a kɛra cogo min na n b'a f'i ye. Awɔ n bɛ na fɔlɔ. Ok, k'an b'o la ne yɛrɛ bɛ taa so. Awɔ. Cɛ zɛri kan ka kilipu dɔ yan kilipu in bɛ diya dɛ bɛɛ de bɔ a la non fo diɲɛ bɛɛ de ka kilipu in fɔ cɛ a bɛ diya dɛ cɛ nin fana min filɛ sugu ye. Mais n ka cɛ bɔ an da lasago kilipu o kuma san joli joli i bɛ ko la tati ka mɛnɛ sisi tɛ bɔ an kan ka lafiya sa o ye. Cɛ i nana sɔrɔ cogo min na i t'an to de ten i wuli ka bɔ yan dɛ i bɔ gɛrɛn na dɛ. Ka wuli ka bɔ yan wa e de ta ye gɛrɛn i tɛ ne ni ka problème to ɲɔgɔn na. O ye problème nɔgɔlen den i ka kɔnɔ da waliden na ka sɔrɔ ka n'i sigi ko problème. An y'i bila i ka da la cɛ i tɛ bɔ mɔgɔ da la yan nin ye mun ko sugu ye. LG Ouais. kuma denko in kɛra cogo di aw bɛnna la. Ka bɛn a la wa ne de taara wa ne bɛ sɔn mun na o ma ne dangadɛ dɛ ne bɛ sɔn dɔgɔ bɛ taa kɔnɔ ta yɔrɔ wɛrɛ ka na jɔgɔ ne ta ye den n'a sera an ka sɔn ni ne m'a fɔ an ka kɛ ɲamɔgɔdenya la. Sase ka n'i da don nin na dɛ a kɛ kuma don o don nin bisinin kun bɛna gɛrɛn na don o don kun bɛna gɛrɛn na. Cɛ ka to sa ne tɛ ne dɛmɛ ka problème na wa e ka ne to I b'a dɔn ni jo in filɛ n tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i bɛ kɔnɔ da waliden na i bɛ tila k'i sigi mɔgɔ kɔrɔ k'e m'o kɛ e mun den ye. E bɛ dɛnni dɔn ne b'a dɔn e yɛrɛ b'a dɔn alimani wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ taa kɔnɔ dalen la a bɛna jɔ n'o dalen la o tɛ ka balifu b'i sigilen kan. Cɛ tɛ sɔn sa n'a sera an ka sɔn ni m'a fɔ an ka kɛ ɲamɔgɔdenya ka se. Ne kɔni tɛ dɔn yɛrɛ dɔn dɛ den somɔgɔw de bɛ k'a diya yɛrɛ ni ko ye kɛ ne dɔgɔnin ni kun t'i faga san pɛrɛn k'a faga i kun b'a kɛ ne dɔgɔnin na jatɔma la dɛ. Cɛ ka n'a fɔ ko ne sa ne de ye kɔnɔ da la an cɛ an bɛ kɛlɛ dɛ i tɛ mana o dabila. E jo in e ju yɛrɛ ma ye hali ka wuli ka bɔ yan wuli ka bɔ yan. Tɛ wuli e fa ta de wuli ka bɔ gɛrɛn yan wuli ka bɔ yan. e fa ta de gɛrɛn. wuli ka bɔ yan man wuli ka bɔ e yɛrɛ ye jogo ma ye. Rappel nɔgɔlen den i tɛna kɛ rappel ye mɔgɔ tɛ lafiya anw tɛna bɔ banni i bɔ ala la sa a bila taga bɔ yan yɛrɛ kana se yan yɛrɛ kana se an ka gɛrɛn na yɛrɛ. An la. Nse. Mama ye danse. Nse. Mama e nana ne sama yan. Ne ma na nin fɛ dɛ ne tila ka wari dɔ ta farin san. Awɔ. E fa dun. A bɔra. Alima dun. A bɛ sunɔgɔ la. Sunɔgɔ wa u ni n'aw nana fɛ baaraw kɛ yan. Aw fila bɛɛ kɔni dalen bɛ sunɔgɔ la ni Aja. Mama e b'a dɔn mun kɛra. Ko ne ko ko papa ma ko bɛ ka taa ne tɔgɔ sɛbɛn basigɛtɛ yɔrɔ la ko ne ni Aja fila
Alors que ne dun taara an ta de fɔ ne ma Aja ta fɔ. Ne tatɔ la ne y'a mɛn o mais n kun pereselen de don n taara ci teliman dɔ la o ɲɛnabɔra n'a nana su in na n bɛ ala ta fɔ a ye ale tɛ se ka taa Aja don fɛn wɛrɛ la fo ni e ye min fɔ ale bɛ taa fɔ ka taa Aja don dɔw la ale tɛ se ka Aja don fosi la ni e ma min fɔ a bɛ n'an sɔrɔ yan bi i hakilina tigɛ a mɛn yan Aja tɛna se k'a faden kɛ e ye koyi ko ni e ye min ye k'a b'o ɲɔgɔnna kɛ a faden tɛ ye dɛ i bɛ taa don i ka basikɛti la bi i bɛ taa don a la sini n'a bɛ kɛ den ye a bɛ taa don i ka basikɛti k'i kɛyɔrɔ la n'a ka taa. Maman, est-ce qu'il y a des sons bêtes là? Bonsoir. Ouais, ma fille. Maman. Ça va? T'as été je ne vais pas là. Chérie. Viens t'attendre là. Il y a mon ɲagamiya i ka na a ɲɛnabɔ e bɛ ka mun ko de daminɛ so in kɔnɔ yan i bɛ ka ko mun daminɛ ne tɛ jɛn n'a ye dɛ ne tɛ se k'a kun i tulo bɛ na mama taara a f'e ɲɛna o k'ale bɛ don basikɛti la i bɛ kuma ta k'a bila o la mun y'o ka kuma yɛrɛ tɛ kelen ye ko Aja ka taa don k'e bɛ taa Aja bila o ka basikɛti kɛyɔrɔ la o ma Aja de taara a f'e ɲɛna n ko mama de taara a f'e ye mama de ma taa a f'e ye yan. Tata, je suis en train de dépasser les bornes. Aja est John, Mama est John. On est denw de don. E denw don ne den tɛ i ma kuma fɔlɔ yɛrɛ ne denw tɛ dɛ ne den ye mun ye o ye min f'i ye i b'a don dɔɔni mais e bɛ taa dɔ ta k'a don a la k'i bɛ taa don a tɛ don yen nɔ o ma a sinamuso de ye ne den ye wa Aja sinamuso tɛ se ka kɛ ne den ye ne den ye kuma o kuma fɔ k'a b'o kɛ i b'a fɔ de e bɛ kuma dɔ ta k'a ɲagami a la ko k'i bɛna taa Aja fɛnɛ fara o kan hali i ka ekɔli ko k'i bɛ taa Aja bila ekɔli la n'i y'i to yen o la Zɛnɛ tuguni k'i bɛ taa don a ka basikɛti la n bɛna dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna dɛ mun tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ a tɛ don yen bi a tɛ don yen sini sa n tɔɔrɔla quoi mɔgɔ t'a si k'o lɔn. Cɛ, adamaden n'a fɔra i ma ko sabali, sabali dɛ. A bɛ fɔ maa ma sabali i seko de la. I b'a dɔn i bɛ se so la kana yɛlɛ a nun kan dɛ. Diɲɛ kɔnɔ n'i sennako bɛɛ kɛ i kɛɲɛ ko bɛ na don dɔ dɛ. Ne ma yɛlɛ a nun kan koyi e de bɛ ka ne la yɛlɛ a nun kan. Tata, n bɛ fɛn kelen f'i ye diɲɛ tɛ tile kelen ko ye koyi. Sabali. E de bɛna fɔ ne ɲɛna ne kan ka min kɛ. Su kolen don n tɛ fɛ ka mankan foyi de wuli yan. Ne ma mankan wuli ko kɛ o ne ko k'a tɛ don yen de kuma banna o ne ma kuma wɛrɛ d'i ma o. Mais o e de bɛ ka école in sara o e de bɛna basikɛti in sara ou bien c'est moi qui va payer. O tɛ ne ɲɛ sira la o ne mago tɛ se o ma o ale tɛ taa mun k'a ɲagami a la a sinamuso tɛ ne den ye o o ye ɲɔgɔn ye sira la. Mais ne ta dɔn n'a sɔrɔ i kunkolo ka ɲi. Foyi tɛ ne la. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ne ja ne tun t'e jogo dɔn bilahi. I y'a dɔn sa. Mais diɲɛ kɔnɔ maa i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to quoi. I bɛ k'an tɔɔrɔ wa. Ne b'i tɔɔrɔ dɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ tɔɔrɔ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ. Merde. Ou bien i bɛ fɛ ne ka so in bila e la. Han? N bɛ fɛn kelen f'i ye bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'i ko k'i ɲɛ tɛ da Aja kan so in kɔnɔ yan n bɛ choix fila de proposer soit tu ranges tes affaires i ka taa aw ka so ou bien i bɛ Aja ye yan o choix fila de b'i bolo ni e ta de ye ne ka du ye ou bien ni ne ta de ye du ye an bɛ n'a ye. A banna koyi Aja sera ni ne ye a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ chérie ne bɛ